Aywa. Ko kuna fo nga fe bina la sama de. Awo. Ni Orange Mali ka deme. Orange Mali. E ka téléphone do, ne ka téléphone do. An bɛɛ ka téléphone do. Fɛn min ka di ne ye kosɛbɛ. U ka produit yɛrɛ bɛɛ la. Orange Money. Merci. Ale bɛ monnaie bɔ maa la de. Mais dépôt ko do transfert tɛ dɛ. Voilà. Ale fana ye bolo fara fila. Donc dépôt de ka di. Dépôt de ka di ne ye kosɛbɛ. Mais transfert de ka di ne. Ouais, c'est bien. I m'a ye a bolo fara caya kun de bɛɛ k'i sago sɔrɔ. Voilà, bon dépôt fana ka di. I tɛ fila sɔrɔ, maa kelen tɛ fila sɔrɔ a la. Traoré. Marhaba. Kɔri baasi tɛ yen. Ala ye dugu ɲuman jɛ. An kɛnɛ ma ɲɛna. An ma foyi kɛ so fila masa ye. An ma foyi d'a ma. O kuma an b'a bato. K'a tanu. K'a barikada. Ni k'a wale ɲuman dɔn. Ka sira ale kelen pe de ɲɛ. A banna. A kelen pe. An tɛ sira maa ɲɛ koyi. Ale kelen dɔrɔn. Joli ɲurumutɔ ye sabatɔ ye. So fila masa ale tɛ jingo jango ka sunɔgɔ. N'a jingora diɲɛ bɛ wuli. O kadara kɔnɔ anw b'an wakiliw kɛ Jabaru Wahidu ye. K'an wasa don i k'a dɔn so fila masa la k'an banba o ko kan. Anw bɛ masaba in tanu k'a barikada ni ka wale ɲuman dɔ kɛnɛ bɛɛ kan. A yɛrɛ kɛta bɛɛ la sanga bɛɛ fana na. N'an y'ale tanu kɛnɛ min kan. Arasulu bi tanu ye k'a barikada ni ka wale ɲuman dɔn. Nɛɛma ni kisi b'a ma. Ala k'o jidi a kan. Yusu k'an masaw fo. K'u barikada ni k'u wale ɲuman dɔn. Ka dugawu kɛ olu ye. Ali bi Ala k'u bolo kansiw jɛ an kɔrɔ. Ka banakɔrɔw basi ka jiri kɛ lafiyaw la. Wele kan'u tɔɔrɔ tun. Minnu bɛ tiɲɛ so. Ala ka badabada dali nɔgɔya olu n'a ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye. Kanubaa jama ka foli dant'o la. K'a bonya barika kanu barika. K'u ni ce u yɛrɛ ye. Faso kɔnɔ ani faso kɔ kan. Fɛn fɛn kulo ɲɛgɛlɛ jɔlen ani fɛn fɛn ɲamadalen don. K'u bɛɛ ka bisimila. U bɛ bisimila minɛ kɛnɛ min ka kunnafoni kɛnɛ don. K'olu fana bɔ kunnasiri kɔnɔ. Anw ye fasiri sɛbɛnw de sugandi o kɔnɔ kumaw kelen kelen bi mada. Ni Ala ka jɛ ye olu minnu sugandira o na k'u garijɛgɛ ye. Faso kɔnɔ ani faso kɔ kan. O bɛɛ ni ɲankuma ka bɛn n'u sigiyɔrɔ cogoyaw ye. O kumana ni tuma sera kɔrɔtɔ ni beleke bɛ lajɛ a bɛ kanu ko fɔ. Ala kana nimisa. Ala kama kanu nimisa yɛrɛ fana t'o la. Yusu ko bɛɛ ni ce bɛɛ ni baraji. K'u ni ce u ka kanuya la. K'a f'i yɛrɛ ye ko Traoré. O kumana bisimila. Ba ye ni denmisɛnw ka kɛnɛ wa. Alhamdulilayi. Mɔrɔ k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn. A diyara n ye hali. Min ye aw k'a dɔn ka lamɛnbaa ni filɛbaa bɛɛ lajɛlen fo. U bɛɛ n'a ka kan. Mɔrɔ anw de sɛgɛn an de ɲina. Abada. Yarabi Ala ka hakili ɲuman di jamanadenw ma. Yarabi Ala ka hakili ɲuman di ɲɛmaa ni kɔmaa bɛɛ lajɛlen ma. Mɔrɔ a ma gɛlɛya cogo o cogo. Awɔ. Min ye Ala ka sigikafɔ k'a fura ye. Mɔrɔ n'i ma sɔn sigikafɔ ma. Ayiwa. N'i ma sɔn maaw ta ma. I bi sɔn Ala ta ma. Siga t'o la. Jaba. Wahidu. Ndesani. Ndekoto Matala. Ale tere ka jugu. A banna. Yusu an bɛ dugawu kɛ Ala ka kutubuw k'an jatigi ye. Amina yarabi. Ka i k'a dɔn waliyuw k'an bilasirabaaw n'an ladibaw ye. Anw b'an wasa don i k'a dɔn nabi ɲumanw na. Sorɔnani don b'a ale ka don an jigi kɔrɔ. Ka jamana in kunna bɔ. Ka jamana in denw kuma bɔ. K'a ci a juguw da i ko jalaba kɔnɔ jalaji. Ni Ala ka jɛ ye. O se bɛ Ala ye. A k'o kɛ. Ni maa min ko Mali ka dugu t'i jɛ. A tigi ka su kana ko. Ni maa min ko Mali ka su kana ko. A tigi ka dugu kana jɛ. N'i y'i dogo su fɛ ka Mali ka banni kɔ kari. Ala k'i ta kankari tile fɛ. A banna. Ko suruku ye banni kankari. Bɛɛ banni kankari. An ka sotoba bɛɛ banni kankari. Ala ka kunnaja fɔlɔ denmisɛnninya de kun ka di sa. Kojugu. Ndesani. Denmisɛnninya ti kɛ bilen koyi. A banna. I bɛ bage bi dɔrɔn ka taa maakɔrɔbaya la transfert. Mackenzie ninnu kɔrɔbayara kabini bila ko tɛ. Denmisɛnnin cɛkɔrɔbaw don. Denmisɛnnin cɛkɔrɔbaw. A baliku kunkolo sigilen denmisɛnnin senkala da la. O ye denmisɛn. Ala kosɔn sa. Ka blogu kɛ k'o tɔ dafa. Mackenzie. Gonflement. Ale bɛ nɛgɛw karafe la bi. A bɛ. Min ye DJ Mackenzie. Ale don. Ale bɛ nɛgɛw karafe la. Kosɛbɛ. Min ye Prince Diallo ka Mackenzie. Ale don DJ Son. Ja. DJ Son. Son nama. Bitidi. DJ Bitidi. Awɔ. Biba bila ta in na. Ayi kaba njinini. Kabina njinini. Caman b'a ko la bi. U bɛɛ fɔra a kɔ. U bɛɛ fɔra a kɔ. Wa a t'a Ala yira. Walayi. I b'a fɔ k'a t'a kalama. Misali. Cɛnin man ɲi koyi. Moro. Nka i b'a dɔn muso furu de y'a sabati. Ala ka barika don buramuso la dɛ. Wallahi. Wallahi. Furu de y'a kɛ dɛ. A kun gosira dɛ. Maka kun jɔrɔ b'a na koyi. Wallahi. Nka jɔrɔ kun tɛ Ala la. Nka madame y'a toléré kɛ. Allah. K'a toléré kɛ. K'a façonné. K'a peinture kɛ. K'a sɔrɔ k'a modelé. K'a modelé. K'a raccommodé. Nin bɛɛ de kɛra. Nin ɲana dɛ. An yɛrɛ denmuso. Awɔ. N'o ye Awa Safili Ture. Elebo den don. Elebo den don. Wa an yɛrɛ den don. An den don. Siga t'a la. Moro an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn. A n'a ka kan. Sanga ani waati. Inshallah. Tiɲɛ yɛrɛ la.
mata da misrasiri kwanno gafure mana wasa do fen fen o benala ko abana na e pandolo do de kaywa na e muso fini do de kaywa muso lo mata tedelima ami kweta ko mimi viena ni baragwane no ayi ite tafe muso tafe be frege do ale ka be frege da aba sem frege abika ka jindo te abana aba viena gringa jonga adum be kede ne sare wa ungani shuya koleti nga shuyu tigu unyu ananga na tejiana abana akana gwanjela ni toro ko ko de be naja obinaja akana alubu ya gitoro abada note amiya an musoye sebela ami gindo foga duguje akana toro ai mi ye fatika ya gishe ineka fati inigi o sana fo musoye ma abadon abana beba kalama o abana ngwa yisu ira nyuma na saba soro bejela jile chukuro bena anda kara kuruka anga karaka blagungeti magwanye nan na kunye kuna foni dili amba kara kuruka yusu mi ye kado eni ka tere renouveau e maleta deti doga kwashan yere ma bada mi ye kado anga fama oluka sana yele kado ka foka sabatira wa be ka sabati gatafe mi nyanga sana kelekela wi anga sana wolo masiri tabao ku ye panguru nkura usoro abe fomi mako aro nef kado wolo masiri taba panguru muno ndiri uma nuko folo munu sana be sanjolbo olu kulele munu ma dekuluya fo jo keneka o be dekuluye jiye so sigi na blea akeba o de se ga dekuluye no te panguru inte dekuluye ble c'est fini c'est tout amene ay do réseaux sociaux ga ko asimuntara elikola ko kuma ngatola aka fensa ne aw ye min sanka auto fangala o ma paun eliko de be asimbolo min bi pa wawo o tara fo aéroport la kata jigi akunye muye jamana nyama do temena yano olu tumbe siratige maula lere fla lere sabaka suru makunu nga boss ndo la nolu dara ube kirinde mati ku kunu ni makelen pete bonu ga kirim bana o ba suru kabi 8h siratige ra maula fuka ta si 10h ma lujurato banabato matelima barakela dokela chikelo nimbela jile bi koron ku joko karsa bi temati teme fo lere fla lere sama asimumba yere tanga o made tonyodo we haramu e jurumu de o tonyodi yasa o shikana ke ayaka panguru mi se ka pan atara no no te de pan itura nunga katiwu o jonu ntai no koro deni mi itura nunga katika dabolo kari fo jodo akono ninte pantu c'est fini wa fe mi entoro uye la jaba si chini ni ma pedini be bolali shina mai waka gringiri be fe o ka taka na bla musée la ka lakale mawe ko panguru do de ipanki chwa nunga kati ko petini taraga ga gringiri to kono deni shi bobali ko ani karzo manu ne banda len sanyi mo luchien blendi karto lulu o dogu ye pombo mbogolo ye ko avion coulé au sol ko on a été floué on m'a floué ni coulé lente sabu ni pana anyayi amakete wa asimuta ali shini niye iron al niye ka do boy ni soro ta ola bo katika ta boy na ita yoro la yoro mija abibulo di atemunu mulolu tsega talo ndesani okumana aleta makule ay fo jodu alga ngunda sabani fazire naga ni sebe ekele ya abana kulangulo ni ko sebe la ma ekele ya ni fiye kulo jilango barakolo me kulungulo ndi fogo ati fenjie maye ata tia ere ye bata du jatela abe ko mi sheshi fa boro ni o sikidu kono fogo fa sheshi dukono kama kuru talumigala ati magonya ati fenya ati ta ati machi abana do wi fe o ka do uluti do fo lahara lo tigi buna kunga malla ya ulu do ti do fo lahara ku do ni jigi wa amakoro nundo jijale nuna etu koro do dugu koro dugu nyale fe yusu ale ni yere di juguma ati jugufa ibe sanu di juguma atafa ibe mishi dama ka soke dama atafa ibe yere dama atafa ma tono ti jugufa wal ni sanu ni juguma abafi yego zirado anga uluto taina ngata nantai yusu adama ka sana yele ikado adama jabate aya fasiri eni kate de rono bokono bi akomi ngura munu soro lefle ni nimbe do kadara mi ngono ode ka ngo wolo masiri taba kuluka tabulo kulogiriya jatige wole ke ba tigila maw kele likula anga jamana kono minye wolo masiri taba ka nyema baye colonel Asimu Goita aye kunungo tarata do ayo ke do ngerengere ne nyenni ga ka do pangurun ko uludi ka do anga wolo masiri taba ma kunu chome ka jour férié c'est belle la chômé est payé pour l'avion de chasse Mali
c'est pas kulu ye bon ma fulu ye fana a bɛɛ n'ala cɛ wa an tɛ fulu ye nin na fo jɔ don an fulu yera min na o fana tɛ to ye fo lahara a ɲɛ bɛ ɲini awɔ o kɛ mɛ minɛ dabiturunan de n t'a dɔn a bɛ kati wa a bɛ sɛbɛnni kɔrɔ de wa a bɛ baziw de la de kɔni m'a dɔn u bɛ ka minɛ bolo de biri a kan u k'a di Yakuba Konate ma n ka numukɛ b'a kɛ daba ye a bɛ maaw nafa o fana Yusu an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye fɛn min ye nin ko in ye sa ko fɛn min ye wolomasiri tabaw ye u ye nin fɛn minnu sɔrɔ o de y'i k'a dɔn aéronef ye pankurun dɔw min ye kɛlɛkɛ pankurun ye ko avion de chasse ani k'a dɔn k'a fɔ an ka wolomasiri tabaw ka kɛlɛ k'o kologiriya sana kɛlɛ o kɔni k'a dɔn ko nin y'o sabatilen ye Yusu ko fɛn min ye nin ko ye a bɛɛ lajɛlen kɛra maabaw ɲɛna an ka jamana maabaw u y'a dɔn k'a fɔ min ye wolomasiri tabaw ni kɛlɛ cɛfarinkɔrɔ olu ka minisiri ye colonel Sadio Kamara CNT maa ɲɛmaaba ale tun bɛ yen n'o ye Maliki Jaw ye ka taa se k'a dɔn k'a fɔ Masumale tun bɛ yen a ti k'a kɔ diɲɛ na a ka baara don ale ka wulikajɔ de ye nin ye o kumana Yusu fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ Maliki Jaw ale tun bɛ CNT maa ɲɛmaaba a n'an ka i k'a dɔn dɔgɔtɔrɔ belebeleba min bɛ Choguel Kokala Mayiga premier ministre fangabulon ɲɛmaa ninnu bɛɛ tun bɛ ka taa se gouvernement kɔnɔ maaw ma furancɛ fanga maa ɲɛmaaw ani i k'a dɔn an jɛnkomaɲɔgɔnw ninnu bɛɛ tun bɛ nka fadenw tɛ se ka taa nin kɛnɛ kan a b'u ɲɛ ci k'u tulo pɛrɛn fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ anw minnu ye ɲiw ye ani faso kanubaw ye u nisɔndiyara ni nin ko ye kosɛbɛ fɛn min i k'a dɔn ko minɛnkura minnu dilen filɛ nin ye k'a bɛ i k'a dɔn pankurun 4 ko fɔ u ko min ma ko avion de chasse o ye siya min ye ko L39 Albatros o y'o ye ayiwa min ye avion de combat ye ani k'a dɔn avion d'entraînement wolomasiri tabaw tɔgɔ la ko o bɛɛ lajɛlen bɛ nin fɛn ninnu na hélicoptère de combat 171 SH o fana bɛ nin na min bɛ i k'a dɔn dankari sanfɛ a bɛ dankari duguma ani k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min ye anti-char min ye chari o bundefɛnw ye o fana bɛ nin ko ninnu na hakaja pankurun min bɛ i k'a dɔn kɛlɛcɛw ni bolominɛw bɛɛ lajɛlen ta o fana b'a la pankurun dɔ b'a la a bɛ fɔ min ma ko transport tactique Kaza C295 o fana b'a la avion cargo tactique min k'a dɔn k'a fɔ Yusu fɛn min ye maaw cɛli ye an'u bolominɛw k'a bɛɛ kɛ ka pankurun fa ka taa u taa yɔrɔ la ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ a la chef d'état-major général de l'armée min bɛ sana kɛlɛkɛla olu kofɔ armée de l'air général de brigade Ali i k'a dɔn Buwa Jara ale ko nin fɛn minnu dilen filɛ olu ma nin ye ko nin ye i k'a dɔn k'a fɔ dɔ fara dɔ kan k'o y'a bugunan ye o kumana ko min ye l'armée ye ko a bɛ i k'a dɔn wulikajɔw kɛ k'a kun ye min ye ka l'armée kolo girin k'o jɔ nka l'armée yɛrɛ yirala l'armée yɛrɛ jagolaw l'armée i k'a dɔn k'a fɔ yɛrɛfɔlaw k'o ko tɛ l'armée kolo girin min bɛ se ka jɔ kɛlɛ jɔ kɛnɛ kan min bɛ se ka taa kɛlɛ kɛ k'a kunnawolo sɔrɔ k'a fanga b'a la a minɛn b'a bolo k'an bɛ k'o wolomasiri tabakulu de dilan wa o de bɛ sen na nin ye o kumana kɛlɛ kɛnɛ kan l'armée i k'a dɔn k'a fɔ yɛrɛ yira l'armée tɛ se ka o kɛlɛ kɛ i k'a dɔn yɛrɛ mankutu l'armée o wasojalan l'armée k'o tɛ se k'o kɛ o tumana min ye i k'a dɔn nin ko ye sa Adama Jabate ka fɔ la a ko chef d'état-major de l'armée de l'air n'o ye sana kɛlɛkɛla olu i k'a dɔn maa ɲɛmaa ye a ye i k'a dɔn kuma ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma Ali Boyi Jara i b'a dɔn Monsieur Boyi ale denkɛ de colonel major Musa Boyi Kulubali ne ko Buwaja Boyi de don ale Kativille nous bɛ mun wele ko JPK ale de olu ni Jean Pierre Konaté de kɛra directeur fɔlɔfɔlɔ ye non i bɛ kati tariku dɔn anw ye école kɛ ne non i bɛ tariku dɔn jɔn wala anw ka cɛkɔrɔba don a barika Ala ye awɔ denkɛ mun bɛ tile u fɛ yen denkɛ ba ɲɔgɔn bɔ Cheikh Umar Boyi Kulubali ani Musa Boyi Kulubali e b'u dɔn ani Krimo olu ka cɛkɔrɔba de don e b'u dɔn maa nugu ka ɲi ale Boyi Jara ale tɔgɔ dara monsieur Boyi de la anw ka directeur Ala ka hinɛ a la amina yarabi ninnu ka kalan kun ye kalan ye dɛ kun ye kalan ye dɛ awɔ a bɛ hakili jigin an yɛrɛ ka directeur Bala Alimami Traoré an de sani Ala na kira ale ye lɔgɔliso jɔ a yɛrɛ k'a ta premier ni fɔ 9e année k'a sɔrɔ maa m'a dɛmɛ gouvernement y'a ye k'a fɔ ko tiɲɛna nin ye faso jɔla ye olu sen don a ko la a banna tɛmɛni Fadiri bi tɛmɛ n'a ye o kumana min ye i k'a dɔn k'a fɔ Yusu ko an bɛ yɔrɔ min ko bisa chef d'état-major ale ye kuma ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma min ye i k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ cɛfarinkɔrɔ i k'a dɔn olu ka minisiri n'o ye i k'a dɔn colonel Sadio Kamara ye ne yɛrɛ ko a ma ko Masumale ale ye kuma ta a y'i k'a dɔn wolomasiri tabaw a y'u wele a ko nin minɛn minnu filɛ nin ye a dikun t'u ma i k'a dɔn k'a fɔ jago don a dikun t'u ma ko masiri don a dir'u ma de k'u ka wulikajɔw kɛ k'a b'u dɛmɛ u ka baara la hakaja u ka dankari bandi
bandiw la min ye yɔrɔ tiɲɛnaw ni jamana tiɲɛnaw ye ka dankari olu la ka jamana basigi ka jamana ka i k'a dɔn a ɲɛmajɔ ani jamana seleke naani bɛɛ lajɛlen ko u ka wuli ka jɔ bɛnnen do de ma u b'a kɛ fo k'a s'a dan na o kumana ko l'armée malienne mago bɛ fɛn bɛɛ na fɛn min ye u ka i k'a dɔn jɔsen kura ye ani i k'a dɔn minɛn kuraw ani k'u lajɔ kalan kuraw k'o baaraw boloda k'o bɛɛ sabatira kaban fɛn min ye i k'a dɔn ni minɛn kura ninnu nana fara o kan kura fara kura kan o tɛ kurako dan ye sa wa Yusu i b'a ye ko nin bɛ i k'a dɔn tabila anw ka i k'a dɔn wolomasiri tabaw ka sebaaya de la ka taa fɛ u ka sanayɛlɛn tɔ k'a bɛ juguya nin de la ka taa fɛ lakana u b'o sabati sanfɛ ani duguma jamana i k'a dɔn k'a fɔ hakilina min b'a marabaw la wolomasiri tabaw ka kɛ i k'a dɔn yegrew ye k'o baaraw bolodalen don wa olu tɛ sɛgɛn u t'i ɲina u b'a kɛ f'u seko damayira o kumana ko ni minɛn ninnu k'u nacogo ɲana wa ko min ye wolomasiri taba jolen ye ko anw b'o de nɔfɛ ka minɛn ɲuman d'a ma a hakili latigɛlen k'a dɔn k'a fɔ k'a ka baara ye jamana n'a denw kumaboli ye k'o baara fana kɛ a ɲɛma i k'a dɔn wolomasiri tabaya dawula kɔnɔ ani diɲɛ sariya sunba olu taabolow kɔnɔna la o kumana ko waasa ka sebaaya sɔrɔ kɛlɛ kɛnɛ kan anw ka wolomasiri tabaw de ye o cɛfarinw ye o kumana dɛmɛ i k'a dɔn n'u kun mago bɛ o min na o baaraw de bolodalen nin ye ko fɛn min i k'a dɔn nin ko ninnu ye k'a bɛna kɛ sababu ye a ka diya min ye basigi ye ani k'a dɔn k'a fɔ bɛn o kuntalajan ye an ka jamana kɔnɔ k'a bɛ se ka k'o sababu ye nka fɔ baara ka kɛ a kɛko la a dira kun min kama a ka kɛ o ye ayiwa min ye k'a dɔn wolomasiri tabaw ka maa ɲɛmaw ye u y'a ɲini malidenw fana fɛ ko bɛɛ ka wuli i k'a dɔn k'i jɔ a ka wolomasiri tabaw kɔ an k'u dɛmɛ seko damayira la a mana kɛ fɛn o fɛn ye ko nka i k'a dɔn k'a fɔ anw ka dɛmɛ de kan ka s'u ma o de b'u ka baara tɔ nɔgɔya u bolo janko u bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi bingani sigiyɔrɔmalew janfa ani jugu ni i k'a dɔn k'a fɔ kɔkan jugu ni sokɔnɔ jugu olu ka wuli ka jɔ min b'u nɔfɛ ko yaasa u k'u yɛrɛ sɔrɔ nin na Yusu i b'a ye k'a fɔ ko kumana i k'a dɔn anw ka wuli ka jɔ o fana b'u dɛmɛ o la o kumana an jɛnkumaɲɔgɔn minnu bɛ yen n'o y'a musaka bɔbaw n'a fɛɛrɛ tigɛbaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Irisila taara a tɔgɔ ma kɛnɛ in kan ye ko k'u fo k'u barikada i b'a dɔn k'a fɔ bɛɛ tɛ ko bɛɛ Yusu k'a kɔni mana bɔ Dawuda fɛ l'armée malienne n'o y'an ka wolomasiri tabaw ye faama o kumana k'u ka sebaaya tɔ kolo girinna ka taa fɛ sanayɛlɛ tɔ o bɛ sabati la montée en puissance de l'armée malienne les femmes o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ ko min ye gɛlɛyabaden n'a taabolo ka taa lakana sira ma k'o si t'u bali u ka kɛta la wa min ye minɛnw ɲini k'u yɛrɛ ye o bɛ se ka gɛn ka bɔ an da la cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ k'u tɛna foyi fisaya jamana in ma u tɛna foyi fisaya jamana in lakanako ani jamanadenw ka lakana u tɛna foyi fisaya o ma wa sereke naani bɛɛ de ko don dɛ sibiri ɲɛ kelen tɛ to yen Adama Jabate ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye anw y'a bɔ ni katɛri kɔnɔ u ka bidon bɔli don risikana nin bɛ fɔ da anw ni risi cɛ ko Gaba Yomani Bullet Camara di cɛ n ko n kale k'a don fo n ka kɛ interprète ye risi la Gaba Yomani Bullet Camara di cɛ n y'a faamu anw ni risi la ni ɲɔgɔn cɛ badenya teriya ani teriya ni kamaraderi a banna c'est-à-dire partenariat nin de bɛ yen kabi 50 ale ani Laginɛ cɛ a semaine faire ko n'a wulilen don bi ala a bɛ kabini 1962 wa 68 de ko an ye kɔrɔlen de lawuli a banna wa Siriwaw o kana dabila dɛ Siriwaw olu de la k'a fɔ Amadu ye ala ka hinɛ la k'a da yɔrɔ nɛma Amadu taara projet dɔ nɔfɛ Siriwaw fɛ yen Siriwaw ko k'olu tun t'a dɔn ko maa bɛ nin kalama Mali la ko kabi Modibo Keyita ani Mao k'olu de ye nin bolonɔbila k'a bila ko maa si mana Mali marabaa la min y'i da don a kuma la min y'a ɲini k'a ɲɛdɔn o kumana ko Amadu min y'a ko kɔrɔ wa k'a ta don a banna a projet dira a ma ala ka mun ja Siriwaw y'a baara kɛ anw fɛ yan kabi Modibo Keyita a banna an ka kɔrɔlenw lakunu sa an ka kɔrɔlenw lakunu moro awa min ye indicateur de renouveau l'état ministre des affaires étrangères Ablaye Diop min ye marakacɛja ye i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko dɔw bɛ k'a fɔ ko Mali ko Mali dogolen don Mali dibira Mali kɛra dɛnkɛrɛfɛ jamana ye min ye awa k'a dɔn ko kabini ala ye Mali da ko Mali ma ye ka tɛmɛ sisan Mali yɛrɛ tɔgɔ ma don da la ka tɛmɛ ni waati in kan Mali ma ye kɛnɛ kan ka tɛmɛ ni waati in kan maa dɔ ka fɔ ye nin ye Bala Sumayila Tarawele i ka dɔn k'a y'a jira k'a fɔ Choguel ko kabini Choguel Kokala Mayiga docteur n'ale nana moro k'i k'a dɔn awa min ye juin kalo tile 7 san 2021 primature la min ye awa k'a dɔn an ka awa jamana min ye awa k'a dɔn dɔw y'a jira k'a fɔ homme politique do
min ye awaka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la politiki mɔgɔ dɔw olu y'a jira k'a fɔ ko Mali dogora Mali kɛra dɛnkɛrɛfɛ jamana ye jugukanw don faden tɛ sɛgɛn a tɛ ɲina wa faden sago tɛ sɔrɔ dɛ Moro ko Mali kɛra dɛnkɛrɛfɛ ko Mali kɛra dibi ye ko Mali yɛrɛ kɔni tɛ ye diɲɛ kɛnɛ kan bi Moro awa maa minnu y'o fɔ yɛlɛko fɛnw yɛlɛko maaw u ye nin de fɔ Russie la fana ma ko Russie la isolé don ja a isolé baw yɛrɛ de isolé don ja spécialiste dɔ n'o ye a bɛɛ n'Ala cɛ o ko u bɛ ka fɛn fɛn fɔ ko embargo kɛra jamana o jamana kan a bɛɛ ye hɛrɛ sɔrɔ wallahi Ala k'an ka hɛrɛ jidi ka taa fɛ fadenw k'a ye u ɲɛ ka ci u tulo ka pɛrɛn Moro min ye awaka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la Ablaye Diop ale kumana a bɛ kuma ko ninnu kɔni ye kuma de ye ko maa tɛ kalo don ninnu na koyi ko kabini Ala ye Mali da ko Mali ka ye ka Mali buguna tigɛ min ye awaka dɔ ko ale bɛ se k'a fɔ ko o galigale ye nin ye mais nin ko bɛɛ lajɛlen ye i b'a ye k'a fɔ awa min ye maa dɔ bɛ yen i k'a dɔn a ye nin fɔ maa min ɲɛna o ye secrétaire général de l'organisation de la coopération islamique Ablaye Diop a ye nin kuma fɔ dɛ a k'a dɔn ko Mali connectelen don bi Mali ye awa k'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye awa k'a dɔn aba giga milliard 5 giga milliard de débit Mali connectelen don connexion direct Ala tɛ perturbé Moro ko Mali connectelen don min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko maaw bɛ min fɛ dɛ ko an ka jamana to jamana ka buruja ko an ka jamana to jamana ka tacɛ wa ko Mali tɛ jɛ n'o ye bi Mali tɛ jɛ n'o ye an ye san 7 kɛ côté dɔn na yan o ɲɔgɔnna tɛ kɛ Mali kɔnɔ yan bilen fo ka diɲɛ wuli wa o côté dɔnnaw ma tila hali bi u dafasa jalen don i ko fasa ɲimi wulu da wa n'i ye segu ye bi ta ka wuli ni fanga in na nka u sago tɛ kɛ o de la n ko maa tɔnɔ t'i jugu fa hali ni ninnu nana ni diɲɛ ye a bɛ fɔ ko i k'a dɔn k'a ko pɔpɔbogolo don u sago tɛ sɔrɔ o dugutigi kɔrɔ o tɛ dugu ɲalen fɛ fo ka taa diɲɛ wuli kuma kɔrɔ don tiɲɛ kɔrɔ don Moro min ye aw k'a dɔn ko Mali a lamɛn dɛ tulo b'a la ko ce qui a touché ko ce qui va toucher à la souveraineté du Mali à la dignité des Maliens et à la sécurité nationale le Mali n'hésiterait pas à rentrer en coalition avec ces pays. Très bien. Ni ɲɛfɔ dɛ a ɲɛfɔ kɛ ko minnu y'a ɲininka Mali souveraineté k'a ka hɔrɔnya a n'a ka dignité a n'a ka yɛrɛwoloya ko i b'o buruja a n'a ka lakana k'i b'a ka lakana buruja ko wa ko i ni Mali ka a bɛ dɔrɔkɔ ɲɔgɔn na n'i y'a kɔrɔbɔ an bɛ dankari la Moro siga t'a la Moro aw k'a dɔn maa dɔw bɛ yen i k'a dɔn awa min ye ko jamana o jamana bɛ yen minnu bɛ k'a kɛ tulonkɛ ko ye k'u b'u ɲɛsin Mali ma Moro k'i k'a dɔn Mali tɛ jɛn ni nin ye bi Mali tɛ taa kunfɛ wa Mali ɲɛtugulen tɛ taa min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn ko communauté internationale ko minnu ko ko Mali awa dɛnnen don kɛrɛfɛ min ye olu de t'a dɔn ko awa maa minnu bɛ Mali juguya la k'olu de dɛnnen don kɛrɛfɛ ko n'o tɛ ko Mali ma dɛn kɛrɛfɛ Mali tɛ dɛn yɛrɛ fana a ye nin fɔ Mali tɛ dɛn yɛrɛ fana Bala Sumala Tarawele n'ale ka fasɛrɛ an y'a bɔ indicateur de renouveau ko faden jugu ye juguya kuma min fɔ a kana mɔgɔ lamɛn a ye tɛmɛ a ka fa so baara fɛ a kana mɔgɔ lamɛn Jelika ye nin da Jelika jumɛn mun kɛ kɔrɔmuso tɔ ma ko faden jugu ye juguya kuma fɔ k'ale ma mɔgɔ lamɛn ale Umu Dili ma mɔgɔ lamɛn ko an kana mɔgɔ lamɛn k'an ka tɛmɛ an ka faso baara fɛ an ka tɛmɛ an ka faso jɔ fɛ k'an kana mɔgɔ lamɛn mana kan fɔlaw i ka concert palais tɛ de 26 mars a bɛ fa mais a bɛ dɔgɔya maaw la parce que tu as la voix voilà mélodie bɛ yen mais yen dɔn i bɛ te dégamer c'est ça merci n b'a ta a sun kɔrɔ k'a bila a sun kɔrɔ et puis dɔnkili kɔrɔ fana k'a ta kunbɛn na ka n'a bila kunbɛn na ça fait a bɛ fɔ o de ma ko gamme i m'a ye i ko n tɛ dégamer o ye tiɲɛ ye dɛ n yɛrɛ ka hali n ka arrangeur ye nin kuma fɔ ko n tɛ dégamer abada ko n tɛ dégamer abada i ka arrangeur Maguette Dia awɔ a y'a yɛrɛ ko ye o kuma Yusu min ye i ka dɔn fadenw olu ka dɔ kɛ kɔtɛba dɔn na anw bɛ taa an ka baara la anw bɛ sɛbɛ ko kɛ faso kumabɔ baara wa min ko pankuru ye ko ntɔnfaga avion don an b'o kɔrɔ dɔn avion kulu ye min ma pan yɛrɛ dun ni ntɔn sera ka faga o bɛ ti dɔ ye wa min ma se ka dumɔgɔ faa dun
kaba nana kembe soso ka logement ani minengolo birioro ani minengolo birioro avion cloué au sol na avion mimbe à l'air kelen do wa mamunu ya barako ye mashi kelen yo o ya soro safi do blale do anga manyema yala ulo masiri tabaw ga ko commission défense assemblée konnala nyama ata don amasu ya ka don baw de ni barake o ulo masiri tabaw de be ni barala don bala jew de be ka ke mami nta don ko milliards atarami Zile efo société parabal be sana amayenyela. Men avion yira. Société parabal be. Parabal be ka be afora plateau ingaya. Ko sana régime sa wolon vla dongela no numbulo. Ko te ba do. O gona ko société parabal amayenyela. Avion muno nana olu coulera au sol. Blindé muno nana olu ye carton yi. Obse ko lu da ikado alinton faka avion mawa. Obin don faka o. Nyechite mi na dun. Abana o mage fu falaki wallahi ma jugu tonoti jugu fakui ali ni nunu nyi wire ke jinaye ate be jugu ma wa an bu to ya mbeta ay mu fo no M5 RP chira pogo mali je jume de laka laba dina ni ngania ani nata ani joro o de bete nata yiwa mali je jume de laka laba a je shiba sigini mi ma ci saba na ma ci fulai wa na sigira ka san fulake kwa amachi o yi alatanu doyi abana adama don be nenga di ambe banku na mala se nan dabara nge be ba do yini ala chela yemi ala be bedo maliko be ndi yo de fongo jenatigela nini majera anyini ka do atiki kinyini kido mo moro fle ni eni ne kelela bi jotala ne jotala magrebo idado kuma la parce que ka nga ne don ne ka ngi don maintenant sona ka mo ware ka mame o ka do anje o ka do ani nyoba je sanjolu o teo on de du anga nyo ti sabi sababu bi de munu bangeda kono do e furuke do sura sugura kaba abana awo ande la ka nyo so abada meni mugo mam ka foko mama do ani nyo ante o chara ala re ta dado ka foko anyere mali gashi makoke nyo nawa o tese ka ke o maya re sigile do abana nga hakli de babara o de ba dafa ndisani ma ameta tugula o ka ke a WhatsApp li atete alerba na nya ne to fodoro o féminin abakli jigi belebele la belebele ala ka daro ne una na kubo ka barakelo mbona tokota ko daw ko anja sama ga bu nka se krepe ngoni tawtai ure masiga fuike ni ko kibe kuma an nasura cienedu sanduru kra an nasura cienedu ka sa wolon vlake yala kise ble na jamana bien be yala avion gro sa yala kama on be avion sa faso kuma bode kama ala ka nguna ja ante kelonye o jodo wa de kele ali abla mega groupe commerce angata ani afurmuso mariamu jalo mura manyina nga chokoroba ko de amanyanga kay ba jabate chokoroba mi hakli sigleno muro kaka duwa ko mali abala akadwa ka ni wa bi duwa ke fana wa ontu ala wele ne ma dala ni ala ma onga wele de jabiu anga ontu ngoya ngo ala ka ma chi mali ma mimi na mali bo abana al ni mako mawi atamasien bula de abana abe ko nga ala wele nyana ala ali bi maliko nyana bo ayre ba donga temambeka anya dima ngamro iba fo segu nyankai ni mo mbado ko maraji kera fma fonden boro nyana de ko na aminya fe maraji ro gara da nya jai bon amanga do ke par correspondance amanga do ke par correspondance ko wala sona wana ta ko ngara ka ba ala ka ke amin ya rabbi inshallah segunya ani boakari nyankai ala ka nguno ja kuna go yate kuna ja min ko fe moro ne de be do kuna foni ngono ema bosa ado antro ni borasa to ngadu antro ngwa yusu ene pana ne baleta ene pana ta ikado kafo anye anda dom sokora ba do ka fatulile amankutu ye nyen lamini amankutu bi sena alibi no ye ikado kafo jugu sidibe ale ka fatuli ni ikado mado de ya bone anina no kera kai umara bulo konnala ka sabuge ko jonya okuma ubeni ngula na kera dugumi na oyela ni modie aywa ko mamuga anin nani olu minani ku do berela ku bla kiri tigilama ka bolo ka ningo ina ka duru fana bla kiri ka kolosiri bolo ka nugo munu ye tenema kungulo tigaw salfu ni ani amadu werekelano ni moshi sedu no iba fuko sedu no sa kana manya bwala sedu traore olu mata chande tir la oui muna chande tir ko dabla la malla boko droit de l'homme de droit de mu droit de l'homme droit de l'homme mogo ka mogo faga o tigi ka droit de ko droit de l'homme na jinye kono
Mimi ka dore lo mere fo ba o be ka min da jinya ka o enyeto la. Abana. Jesi gele nde jinya ka ngui. Abana. Aka ndo ma chugo ma aminati. Abana. Note munu ye ninge muso ina. Shandetir kati. Wallahi. Na kera fo jodo anyo wore. Ambe shandetir. Amadu wore kala nunga kuma nywana wore me amli. Ayi. Iba mana de memeka ka kera wa abada. Fo mawe ado dongli la ko salufu yete ne makungulo. Wallahi. Aya kungulo tigani bese. Allah. Hende sani. Barakallah. Alaka nguna ja. Yusu kuna guyate kuna jami ngofala ka koye. Okuma ko ma mugana nane olumu nene ndo ni ku blakiri ka buloka. Ka duru blakiri ka koloshili fana buloka. Yusu sibiri temene. Juye kalo klebi saba sibiri ja temene juye kalo klebi saba ani kle. Iba ka fo mi makofo le no e musokoroba yin. Juku siribe ale fure de yera. Ka sebuke akumbe boro do kono. Okuma na ko ka fa ka klaka ikado atike. Ka ke boro kono. Uya fa ka furo de kono kwe. Yusu akera jumado somada haka jami ya fa bawye olu koni ya nyini ku bikla ka jeni ya saka ko nyetunu uga ikado jenni o masega sira soro ala barikala uya do sanglo boro kono ninga ta na ji mayoro dobe kata afli oji kono eno Yusu okuma tribunal de grande instance mimbe kai marabulo konala olu ye wulika joke ka ko inta bala ma mugani nani uyo olu mineni ko olu do berela folo be kiriti la mo ka boloka o mugani nani na almami ni dugutigi olu bawla fe mi ka do fana ma duru fana be olu koni be kiriti la mo ka koloshili konala haka ja mi ka do juma donye utukalo kle duru fe mi ka do ni ma ko fole nunu olu minena ku bla kirika boloka ne jugu siribe ale ka fali ko la Umaru Bagayogo ale ka do nunu barake ene bana barake nyoy kay marabolo kono ale ni fasiri be ko ni ene dugu inta ka laje ani kay yere dugu na che kilometre bi sheki lani mbodi ko buguda mindo ibado ka be komini mina o estoni komini ani ka do Senegali o danche manja no e frontiere haka ja salongo ibai ka fo buguda ina ya no ka gulo barako sebe mi mbe jonya ko fo jonya mi no e ka do ka fo bondala koye na bore ka do kabi ma koro la fuka se bima okuma ko fe mi ka do dugutigila ka ulu fana be o ko la fasa ka o ko koro ma do ko sabu nanu yere sora ko kono ko jonya yiki ka do ka fuko e koro lengoye o mi e ka do ka ngoye sa ko ambe ka do la da koro ani tabolo do faranyonga Yusu ka do fenshi kelente aiwa minye ikado ni ngo mnumfle ni eku ya ngani asiri ko mauma beno ikado ka fo ni wulika jono oko ni ngeledo ku ka boy ikado jonya mara jonya kono ani ikado krefede ni ikado ka fo ye wulo mali mimi mani vian ni nyonje o ka dabla ko jugu ikado ka bo o jamakulula jugu kumbe kanabla nove ko kabi bafla ni tani kono to sa jugu sidibe ale wulika joke ko minye ikado jonya juru mana bole mimi bo bondawla fo ikado ka takunu na fo bi ko mimi sena adola kwa sera ikado banyete ale ko ndina jeni jonya yeble okumana ku ka laje uka fereke ku ka jonya wuli kabuka jugu siribe ka bayo tiga dawa amal lafiya soro okumana ko kabo kera bafla ni tani ko non ton sa ku ye jugu ka furo mina ala ko sabu ni bora jonya la kini furo fana manga ko furo dugule untai ani dugutigila ka utai furo dugule ndini dugutigidie okumana ko ni mami sona joyama furo na tuibulo ni maso jonyama ka furo na ndarakila ko dunya soro jugu ye ni yoro inchike abe sambisa babonyongo bo abeka ni yoro inchike alaga ne musokoroba ina ko fe mi ka do aka furo okumana ku ye o mina la ka sabuge ka ko kate jonya juru ko samaka bwa akana o katna jenoye ku dunya jirane mauma ko ibi yere taki kanabla okumana uluka here nuka dukulo munu mi bulo ibu ulu de segi ko sabu ko dugutigi dido wala da koro fana do ko sabu ulu de dugulo nye ulu de horo nye okumana Yusu iba ka fo ko ko munu be maw haklillahi ko minye ka do chige dugulo o mina na ma chama na ko sabu ko jondo wala maka bona we jonye Yusu okumana ko ve mi nindara koro munu vleni adola ku iba ko chama be ulu e wuli ka joge ko ka daga jugo wuli ka bu dala ko jonya ka bu ndala jonya mi vleni kunungo ko do nga ni bita tabolo titani nyonye okumana ko munu be fe ka bwala jona ulu bela jile farala nyonga ni ga wuli ka joke akola ga ya jira ka fo ko ni chama ma ko ni go ibe bo jonya juro ingona okumana ka furo kena ko na mine ila ibobla abana Yusu okore tora senati okumana ku ye jugu ka furo mina la minye tribunali ye kai marabolo konala olu ye kiri taka laje ka kiri tiga ka kiri daja jugula ka kla ka jira la ka kata ka furo sene ina fo korolingo ko kota nye kota ko ongani ami mbora kiri tiga la ma yoro ko ke ikado ka fo ko ke juguye ko mabbe ikado ka fo amatige munu yure ka amatige ko mabbe olu makwe kulu ko ku ka jomba tiga bo olu bolote okumana minye ikado jue kalo klet jue kalo kletan temene
i b'a ye k'a fɔ muso 5 buguda ye muso 5 olu y'u fara ɲɔgɔn kan ka taa jugu sɔrɔ a ka foro kɔnɔ ni ka taa dangara la ka tila k'a fɔ k'a ka foro bila ko n'a m'a bila a bɛ to jɔnya in na walama i k'a dɔn n'a bɔra jɔnya in na a ka foro in bila walama ni ka to a dafɛ o muso 5 taara ka t'o bagabaga ta k'a sɛgɛrɛ ka dangare a la jugu taara ka taa damakasi kɛ a taara damakasi kɛ kiiritigilamaw fɛ waati min na olu ye weleli kɛ ka ɲininkaliw kɛ ka i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka taa sɔrɔ a ye bolongɔni sin yɔrɔ min tile bɔra ye ja tiɲɛ b'a fɛ o kumana k'u y'a jira k'a fɔ k'u b'a faa n'a ma foro in to yen a taara o bɛɛ fɔ i k'a dɔn kiiritigilamaw ye min ye araba ye juye kalo tile 27 olu ye weleli kɛ ka ɲininkaliw kɛ ko minnu taara jugu bugɔ a ka foro kɔnɔ jɔnniw don ni muso 5 ninnu na min yɛrɛ kɛra a ko tigi ye a n'a ko kun ye u y'o minɛ ni k'o don bɛrɛ la o kɔni o donna i k'a dɔn kaso la k'o don kiiritigilamaw ka bolo kɔnɔ o min kɛra i b'a ye k'a fɔ ko min ye minnu yɛrɛ k'a matigiw ye n'u taara dangara la ko o de ma bɛn u ma u ka kalifa tɔɔrɔ la kosɛbɛ o kumana ko jugu taara damakasi kɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min i k'a dɔn u binna kan ko minnu minɛna k'o don min minɛna k'o don bɛrɛ la ko i k'a dɔn u ka mɔgɔw ye wuli ka jɔ kɛ ko fo ka kanabila jugu kɔni ko ale tɛ jɛ n'a ka kanabila ye sabu faali ko kuma bɛ fɛn min na o kumana u k'a lajɛ u ka fɛɛrɛ kɛ a ko la n'o tɛ ko kanabilali k'o t'ale sagona ko ye min ye juma tɛmɛnen ye i b'a ye jugu Sidibe a taara a ka foro la yɛrɛ ko Filada ko ka taa ka baaraw daminɛ o tumana jugu i k'a dɔn k'a fɔ tuma min na dumunidilaw wulila k'u bɛ taa dumuni d'a ma olu taara fɔ a kɔ olu fɔra ko min kɛ u ye ci fɔ ci fɔra somaw ye u wulila ka yiraw bɛ don ɲɔgɔn na ka i k'a dɔn kungokolo minnu bɛ dafɛrɛw la k'a bɛɛ lajɛlen yaala k'a banta ye o don kama i k'a dɔn fɛn ma ye o dugujɛ de dɛ u wulila yaala la tuguni i k'a dɔn musokɔrɔba yɛrɛ denw olu donna fa bɛɛ fɛ k'a bɛɛ lajɛlen dɔbi ka sɔrɔ ka taa bɔ i k'a dɔn sangulo bɔrɔ kan min ye a fabaw ye o kɛn bɛ k'a fa k'a ɲini k'a tigɛ ka k'o kɔnɔ ka tila ka tasuma bila a la k'u b'a jeni ka tamasiyɛnw kulu tunu tasuma ma se ka mago dilan o kumana Yusu i b'a ye ka a tasuma ala tɛ sɔn o kumana ko kɛra min kɛ fɛn min i k'a dɔn denw ye olu ye i k'a ko kunnafoni cari k'a di faamaw ma faamaw ye i k'a dɔn an tangabaw ka cakɛda wele n'o ye sapeur pompier ye protection civile mɔgɔw nana ka na i k'a dɔn fure ta fure yɛrɛ tun bɛ dabolo min na a tɛ se ka taa so tun o kumana ko faamaw y'a ŋaniya ko i k'a dɔn fure ka i k'a dɔn a sutura a ye yɔrɔ la yen nɔ u y'a bɔ ji in na ka sɔrɔ k'a sutura o kumana ko maa 29 utukalo tile 5 olu bɛɛ lajɛlen nɔ minɛna 24 olu kɔni bilala kiiri ka bolo ka 5 tɔ olu bɛ kiiri tigilamaw ka kɔlɔsili kɔnɔ u bɛ ka jateminɛ kɛ olu ka taabolo kan ayiwa ko maa minɛnen ninnu na alimami b'a la dugutigi b'a la ayiwa ko olu minnu ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ko in kolokolo ka tila k'a kɔkɔrɔma don ko wa k'u minɛ k'u ye minnu ye maa minnu minɛnen filɛ o maa fa ani i k'a dɔn kɛrɛfɛden n'i k'a dɔn wolomali fo ka taa se ka maa minɛ k'a don koron kɔnɔ fo ka taa ni kɛnɛ karaba ko u minɛnen don n'o ɲangili hakɛw de ye o kumana k'u bɛ jalakiw de kɛnɛ kan i k'a dɔn Jakarija kɛnɛ kan yen nɔ Umaru Bagayoko ale i k'a dɔn indépendant o ka i k'a dɔn lasigiden ye min bɛ Kayi marabolo kɔnɔna la a ka nɔbila sɛbɛn nin ye gouverneur ko ale kɔni ka taa ni sapeur pompier ka tila ka gendarme bila ka taa la k'a ko bila justice ka bolo kan k'a bɛɛ sɛgɛsɛgɛ o y'ale ka baara ye wa a y'o baara kɛ a y'a se kɛ kiiri ka tile kiiri ka tigɛ a ɲɛ kan kiiri ka tiɲɛ fɔ a banna n'o tɛ Ala bɛ yen dɛ a banna awɔ Ala bɛ yen ne ko Moro ni sisan n'i ye dɔ minɛ ko y'i ka jɔn ye u y'a san ou bien i y'a minɛ ni den min bɔra o la o den tɛ e ka jɔn ye ko i ka jɔnba e yɛrɛ ka jɔn i ta don nka a kɛrɛla nbalan yɛrɛ t'i ta ye fɔlɔ nbalan dɔrɔn ma tɛ den ma i ta ye jɔnba dɔ ye nka a kɛrɛla nbalan t'i ta ye aw dun ko di ma ɲɔgɔn ye dɛ fɛn min bɔra dɔw kabi dɔw fufafu dɔw mɔkɛ dɔw fa an yɛrɛ kɔrɔba bɛ nin tariku bɛɛ kalama Umaru Keyita Kopla n'a donna ni lakali ɲɛf'i b'a faamu Kopla b'a kalama wa dɔ tun b'a yɛrɛ bolo a y'a ta kanabila a banna jɔn m'a ɲini dɛ ale de y'a dɔn k'a fɔ ani kanabila ka kan a y'a kanabila ka kan nin ko ninnu tɛmɛna Alahu Akbar Kopla Keyita fo n'o tɛ a ko k'a ka cɛkɔrɔba a caman tun b'o bolo awɔ wa a bɛɛ kɛra olu ta ye a banna nka ale de y'a ye adamadenya ni hɔrɔnya ni i ka dɔn danbeya ye a ko tɛ ɲɛ bilen a banna a y'a ta kana bila a min sara ma la a banna a ko caman de bɛ yen bi minnu ta ala a ko yɛrɛ si dɔn a bɔyɔrɔ ka jan wala a bɔyɔrɔ ka jan nka ni Kopla y'i da don a la diɲɛ don o don Mali in kɔnɔ yan Mali bɛ wuli mais Kopla Kayita n bɛ min f'i ɲɛna Moro ko Mali kɔnɔ a b'a dɔn kojugu i bɛ cɛ ye
ako ko dɔw taara sa hali banaba dɔgɔ fiyɛ la mɛ min f'i ɲɛna i cɛ bɛ se ka ɲɛ n'a ye awɔ nka n'i y'a bɔ parili la i bɛ sa monturu ɲuman magasin kelen sulu ye o bɛ don ka ban u ka mobili in tɔgɔ ye di Jaguar olu kopilaw de fɔlɔfɔlɔ Jaguar Mali la chapeau melon o kɛsu de moteur ko tɛ o kopila keta k'a fɔ don tɛ wele donna Moro an bɛ nouvelle réseau an b'a leta a ta dɛ i ka dɔn Mali a ka segin ni aw ka dɔn min ye diɲɛ sugu la zone UEMOA awɔ min ye aw ka dɔn miliyari 20 ani 200 ani 77 CFA an tɛgɛ na tu o la Moro aw ka dɔn walasa ale bɛ an ka jamana aw ka dɔn a jigiɲɛba o bɛ se ka yiriwa cogo min na min ye aw ka dɔn n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ aw min ye an ka jamana ye i b'a ye k'a fɔ waati dɔ la jɛjugu dɔ sirila an kama min ye aw ka dɔn embargo ye o embargo kɔnɔna na min ye i ka dɔn firifiri yɔrɔ caman kun tɛ min ye aw ka dɔn an ka minisiri ne Alfuseni Sanu ye Moro ale n'a ka fɛɛrɛ a ye ko bɛɛ bila sen kan walasa embargo in kana digi aw malidenw na sara kana tigɛ Moro aw k'a dɔn a y'o o hakilina min da Moro a hakilina ni sababa bɛɛ na wa fadenw sago ma sɔrɔ Mali la ko dɔgɔkun 2 k'anw bɛ wo mangaladen fɔ anw ye kalo 6 k'o la fo ka 7nan daminɛ a banna u yɛrɛw saamɛna u malola u lebura u y'a bɔ a ma a banna anw ye mun fɔ maa ye an ye mun kɛ maa la an ye gɔngɔli tɔɔrɔ jɔn an ye an ɲɛ bilen bɔ jɔ la danbere bɔra jɔn na an ka taa an ka maaya fɛ Moro min ye aw ka dɔn ministre min bɛ yen n'o ye ministre de l'économie et des finances ale aw ka dɔn maa minnu bɛ yen n'o ye investisseurs ye Moro olu kɔni y'u ka danaya k'a ta ka da Mali kan dɔwɛrɛ tɛ aw ka dɔn gouvernement ni aw ministre de l'économie et des finances min ye aw ka dɔn Alfuseni Sanu ye ale ka wuli ka jɔ a n'a ka baara ɲɛdɔn a baara ɲɛdɔn Moro ko de kɛra sababu ye min ye hali bi ba minnu bɛ yen n'an n'olu ye cakɛɲɔgɔn ye n'an b'olu wele ko investisseur n'olu de bɛna n'u ka nafolo ye jamana kɔnɔ Moro aw ka dɔn olu ka danaya kurakura Mali kan k'a sababu kɛ mun ye Moro aw ka dɔn Union monétaire ouest africaine n'o ye UEMOA ye Moro aw min ye juillet kalo tile 3 tɛmɛnen aw ka dɔn kalo 6 embargo o tɛmɛnen Moro ko kɛra sababu ye k'a dɔn gɛlɛya caman nana an kan k'a sababu kɛ mun ye fɛn minnu bɛ yen n'olu ye da dumuni fɛnw ye Moro aw ka dɔn olu dɔw nali o gɛlɛyara Moro nka a bɛɛ ne ta min ye aw ka dɔn embargo bannen kɔ min ye aw ka dɔn min ye wulikajɔ de kɛlen don walasa aw ka dɔn hali bi anw ka jamana a kana gɛlɛya kana se o ma min ye minisiri ye a bɛ ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ Moro balo minnu bɛ yen taji min ye subvention ye walasa ka vie chère o bɛ se ka bɔ an ka cogo min na fɛnw sɔngɔ kana gɛlɛya maaw ɲɛna ko vie chère ye transition nɔ ye transition tɛ o fiɲɛ nana ɲɔsurula bolo sɔrɔ san na ko san nana kɔlɔnna ɲiginnen sɔrɔ transition nana sɔrɔ covid bɛ yen covid de ye diɲɛ bɛɛ sen don fereke la ka diɲɛ sɔrɔ don fereke la o bɔlen kɔ ye u nana diɲɛ tiɲɛnaw nana diyagoya kɛlɛ dɔ wuli k'o bila diɲɛ da la o y'a tɔ bɛ juguya Ukraine ni Russie nka a bɛɛ taara k'a da furancɛ fanga kun a banna Moro furancɛ fanga tɛ jamana minnu na o tɛ kulo la Moro min ye aw ka dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen walasa aw ka dɔn da dumuni fɛnw olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la minisiri a n'a ka hakili juru carinen a n'a ka wuli ka jɔ k'o bɛ ka kɛ sababu ye min ye aw ka dɔn subvention min bɛ yen i ka dɔn ani exo o bɛ latɛmɛ aw commerçants ma cogo min na min ye aw ka dɔn ni fɛn n'a kan ka feere 200 min ye aw ka dɔn jamana b'a fɔ a ye nana a b'a feere 100 dɔ min bɛ yen jamana yɛrɛ b'i jɔ n'o ye anw b'o dagun o de subvention ye o de do kɛ ka tila ka exonération di a ka minɛn minnu bɛ don douane na o minɛnw taxi dɔw bɛ yen o bɛ bin nin bɛɛ dabɔra ko lafiya kana nka i k'a dɔn tɛfɛ jagojugukɛla
a bɛ fɔ de ma ko tɛfɛ aw ma no wa tɛfɛ a ka nɔgɔya a ta fa ka nɔgɔya olu kɔni bɛ gɛlɛya de fɛ tɛfɛ a ka nɔgɔya a banna awɔ an ka taa Moro min ye aw ka dɔn fɛn minnu bɛ yen n'o ye taji ka taa se aw ka dɔn fɛn wɛrɛw ma Moro aw ka dɔn ministre de l'économie et des finances i ka dɔn a kɛn bɛ ka wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa aw ka dɔn dɔ bɛ bɔ nin sɔngɔw la cogo min na nka Moro an ka wele bila an ka jagokɛlaw ma ala n ko de ye tɛfɛya ye Mali commerçant dɔw bɛ yen a tɛ sabali sa feerejugu kɔni dɔw yɛrɛ de ka latigɛ gulon bɛ feerejugu la k'o bɛ sɔrɔ kɛ k'a sɔrɔ a kɔ bɔnɛ i t'o dɔn Moro dɛ mais a ko bɛ ban cogo min i b'a dɔn n'u bɛ u bɛ mɔgɔ bila ka taa i ka feerekɛyɔrɔ la ni malo ye kan ka feere 4,300 n'i y'a feere 4,300 ani dɔrɔmɛ 1 u bɛ minɛ k'i juger k'i condamner 6 mois de prison i bɛ tila ka wari dɔ sara a bɛ ban sa n tɔ ma ye nin baara boloda yan fadenjugu y'o ta k'o kɛ kɛlɛkan ye Modibo Keyita Moro Keyita ale tun ye miliciens dilan nin de kama awɔ ni miliciens taara n'a fɔra ko malo kilo a fɔra an cogo min an ka maakɔrɔw fɛ ko malo kilo ye dɔrɔmɛ 10 ye n'u taara sɔrɔ tama ani tangan b'a kan u b'a bɛɛ suma k'a ɲi maaw la fu a banna 10 yɛrɛ i t'o yɛrɛ sɔrɔ awɔ mais u nana o milice yɛlɛma k'o kɛ juguya ye walasa ka Modibo nin bɛɛ tɛ farajɛ jugu ka baara ye an k'a faamu wa a banna yanni an ka faamu farajɛ fɛrɛla farafinna ma koyi o k'an bɛ bɔ o de kɔnɔ farafin farajɛ ladɔn ninnu fana ko k'o tɛ kɛ a banna ni min tɛ fɛ o ka kɛ i tɛ taa ye anw bɛ bɔ dɛ n'anw ma bɔ i balolen ɲɛna an bɛ bɔ i salen kɔ a bɛɛ n'Ala cɛ Mali bɛ bɔ Moro fadenya kansi tɛ Mali bila fofo la bilen ayi awɔ juguw k'u tɛ ka farama k'u kun sago t'u la tun wa kumakan tɛ mɛn minnu bɛ fɛ ka ye ni bezi ye wa ko bezi tɛ sira sɔrɔ bezi o ye mun bezi yasa yɛrɛ yira kɛ walasa i ka ye maa minnu dɔnnen tɛ n'u ma dɔn u tɛna dɔn yɛrɛ olu bɛ fɛ u ka dɔn cogo min o de ye bezi ne ko an ma bili kɛ dɔn bezi a ma bezi kɛ a ma bezi kɛ Léo Messi filɛ nin ye diɲɛ bɛɛ b'a ko fɔ a ye bezi kɛ a ma bezi kɛ ni maa min ko wuli dɔrɔn o Yusu an bɛ taa n'i ka dɔn an fo ka hakili jigin Sori Kɛmɛso la Sori Kɛmɛso fɛ a wana wula wana wuta kɔnna mɛ se a Kɛmɛso o ko la Yusu histoire de Bamako n b'ale ta ni histoire de Bamako ta min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛ k'a seginna ka na Tésite kɛlɛ seginna ka na Tésite nka i k'a dɔn a ko tɛ mɛn senna kununko min ye jatigɛwale kɛbaa tigilamaa minnu bɛ yen ko Dɛsh i b'a dɔn k'a fɔ ko Boko donn'u la Boko donna Dɛsh la kunu avion kura ninnu inauguré ayi u ma inauguré olu daba don kuma la fɔlɔ olu tun bɛ ka yira de olu ma taa fɔlɔ n'olu taara hali Dɛsh yɛrɛ kɔkɔrɔdonbaw u bɛ banakɔtaa kɛ minnu bɛ ka Dɛsh yɛrɛ kɔkɔrɔ ma se ka cadre de charge de parti politique mɔgɔ ninnu bila ka taa fɔlɔ dɛ i fɛ an tɔ ka taa malo ye u ka t'o kɛ wari minɛ fana ye u bɛ taa fɔlɔ na u bɛ taa wari minɛ rebelle fɛ ka faso feere c'est fini Ala kosɔn i ni Ala cɛ Yesu kana jamana in kana nin sanga jamana in ma et puis ɲamaku ji jigiya dɔwɔrɔ bɛ baden filɛ nin ale tɔɔrɔlen don dɛ u bɛ sɔrɔ ka taa wotoronin dɔw bɔ défilé kɛnɛ kan k'o ye kɛlɛkɛminɛw ye u hinɛ yɛrɛ de ye ne minɛ u bɛ mobilini minnu bila ballon d'entrée kɛrɛfɛ f'a bɛ boli ka taa maaw ta terrain kɔnɔ o camanba de kun donnen k'u sigi o kɔnɔ parasite nana ka n'i cun ale ni drapeau binna nin kɛra malo ye koyi Alahu kosɔn an balimaw don Côte-d'Ivoire ka di aw foyi o fɔ ye Côte-d'Ivoire ja vieux ɲamakuji de ye filɛ k'a ci a nana Côte-d'Ivoire ni farafinna bɛɛ ɲagami faden kɛlɛ jɔyɔrɔ kɛlɛ o de Côte-d'Ivoire ni farafinna bɛɛ ɲagami ko vieux ɲamakuji a yɛrɛ ye BG wele Mata Baba Mata u bɛ taa mun ɲini o ɲinjuguya a b'ale ɲɛna ko dɔ ma k'o la ale ka ɲinjuguya ninnu bɛɛ faamu na a ka fɛɛrɛ kɛ a da in na fɔlɔ mais o toleri ma kɛ o jɛngɛnen don ko Dɛsh maaw ko i k'a dɔn Boko donn'u la min ye Maimuna Dunbiya ye Yusu ale ye nin fasiri bi i k'a dɔn histoire de Bamako kɔnɔ a ko k'a kɛra kɛlɛ basanen ye fɛn min n'o kɛra an ko wolomasiri tabaw n'i k'a dɔn jatigɛwale kɛbaa tigilamaw n'o ye jihadimaw ye ko groupe islamique olu ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa fɛn min ye Tésite ye i k'a dɔn k'a fɔ kununko a fɔ ko karidon u ye i k'a dɔn dankari i k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ dɔw la ye utukalo tile 8 2022 san Yusu i b'a ye k'a fɔ ko jaabi minnu sɔrɔla i k'a dɔn bingani in kɔnɔna la ani kɛlɛ basanen in kɔnɔna la kunnafoni caman fɔra mankutu caman kɛra fɔbaajugu y'u ta fɔ ɲuman y'i ta fɔ bɛɛ i k'a dɔn i hakilina fɔ a ko la ko fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ a gwɛlɛya k'u ko k'a bonɛ juguyara
ma fo ata jama demena ngana mu Yusu kiba ka fo fe mi ka do wula kile watu ye nini kasara ina akera ko kuma na mi yanga ulo masiri tabaw ka kuna foni charin siraye ulu mana min fo ode hakika ye ulu mana min fo ode chiya ya awmulo ko kuma Yusu kulu ka manye maso mimbe no ye kuna foni baraket daye dirpa ulu ye kuna foni taka lase uya min vanye awmbe kalaturu ode ka ulu ya jira ka foko bingani se vetesit kiba ye ka foko minye ka do ka fo jugu fanve ma ulo mvla ulu bla la shula ka moto ulo mvla ko dawalo ko kuma na ka ikado bulo mine chama ko ulu mine ka ikado chama mana be ulu ko ni fara nga uka mautato ulu pure salo kata ufe ma banane chama yolo bela jile salo kata ufe nyema da uluka note mbugo mi donu la kate kalakale Yusu kuma ko bingani nunu iba ka fo ku ni fama utrabasole ko nyona ko fama ma ko mana ko miye mata anu golon flanye ulu ko ni tora onga ulu masiri tabawla ala ku dairo nema kalara sonsuma wi ma mu ngani fla ko ulu banana ko kononton ko ulu ko ni maye ikado kuna foni madon civil nani ulu be ikado ka fo ma fa leuna mi nyanga dirpaga kuna foni wede ni prepare latige o kuma na ku be ka fo ko mi nyanga bulu fe sabaye ulu fana chiena minendo fana chiena ambulo mineo ko bulo mineo ngoni chieni barka buena fe mi ikado ka fo ni ngonu nye aunga ikado fama ulu jose munumbi iba ikafo ko ikado bingande bita ku segere sangani wati o minye ikado ulu daga yoro fana ni civilu daga yoro manja nyona o ni gele ya yesro akololo do bise civilu ma Ogmana minye ikado ni bingani minye ikado kodombali yae fugwari ya bingani minfle niye nunu nata anu ka deme ba jugu ko fama ya jira ka fo ko fese libe sena ku be yoro imbela jile na lamunu tesiti teto yi utete memena wula uba bela jile dobi o wulika jo olu barka boyane e ba ka fo jatige wala ke ba tigila ma u fulufulu ledo o tumana ko dangari la ula tarata do no ye kunungoyi e de bafla ni mwani fla saina e wakalo enkle kononto utukalo o kumana ko minye pikabu flaye kanga wulu masiri tabaw yo bela jile mugu ka beta chien ana kono mo bela jile o kumana ko minye ka do wanga wulu masiri tabaw ye uya jira ka fo kulu koni kembe ku nyamadani ku klomada wo tet ikado jofo ila ikado kolosilu ulu bulu dale jo jugu mana bo corona mana bo klebi na bora bani abora baba jugu mana bo sana mana bo duguma kado ka fo kulu jombe ku kono ujo seka uyanga wulu masiri tabaw kale kai anye ni sama ka bo ikado swarde buma ko kono pasiri jeglu gando efo minye kado maimuna dumla dumya aleka nobla sebe do bido mbole do Yusu moro ko sonin ke kawu ko ka ka fulu